konna filami namba amba ke katake misiri kono ni mo mi nyake sokono abe chogode anko sungalo na filami no fuleni nye silamiya sariya aye jama de kama sunnai jama kera min ma nafila min na sunna ni sariya ikato nafila ke jama lo de kausa ikelen kake ni kelenta itara misirula abe kuraji di farfur di ma jama chela ibe se ka farfoni ni fanga mi soro batola jama chela ikelente se kake ka chaya ani bila sirali munum be ke misirula ibe hakili soro ulula donc ni nafila min fulen ni sungalo nafila min fulen ni jama de kera masariya ikato ke jama la o de kausa ikelen kake nafila munu ni kelun ku ke a kausa iku ke misiri kono o ya arawatibu de kelena nafila arakatali fajiri salli fana nyarakan nani salli fana ko ferakan fula futuru ko ferakan fula safu ko ferakan fula nunu nye kelena nafila ude ikan nunu ku ka sokono de kanyi kateme misirika mesungalo nafila jama de kera ale masunnai ikato o kem misiri kono de kausa ikelen kake parce que ciden ko man qama mali imam hatta yansarifu kutiba lahu qiyamul layla ciden ko ni mo min tara ni nafila sallim misiri la e sallira alimami nofe ina alimami kan nafila beke nyofe fo kata salli baynyana ciden ko hari sufela to ne tara da kai shinogo ala yere de be sum mumen nafila baraji takadima hari ni man nafila ke donc ni nya fasamanta de ni mata misiri la kata salli jamala ite ni fasamanta so kon nafila mi bo ko mugani wolon fulana do sungalo la ko kere ko ke dumuni tobe ko obe chogodi obe do bidia kono Cheikh Abdallah Bumbaji risala do dilaninga minye mogo munun ba jate mina ko muga ni wolon fulana o de letel khadriye ado ube fara nyogon ka ko wajulin ube ka dumuni mutobi ni nye bidia de lesirita la chiri na shebo make chiri ni shebo masabati bolo ko muga ni wolon fulana do kube dumuni bawde tobi ko dombado o masabati bolo lailatul qadri be nyine tallaban bedela hadisaw do ko ne la tallaban ka wotirun amba jigi ulude kono amba jigi mugani wolon fulana fana la kateme toka me ka foy ba don dama adon ka dama dumuni tobiye uba ka don kere na damana wajuliye ka kere ka bema ko le de lailatul qadri le sirito la dina la way bidiya de bo ko ci dañe tamashe munu fo lettre qadri la ko ne yala en ayu utama shawye ibe dankan yako ko ni suinde lettre qadri wa ayiba jiga a kono de ete se ka dankan yaka ni tamashe nunu nye sumina e ba jiga kono de ita dankan yako ni suinde de lettre qadri me ni tamashe nunu nye iba jigi lettre qadri jigi o suin kono bo konni mogo mi ebe ka qur'ana kala musahafi kono me niye kalambila yoro mi iba soro don do bi soro yoro do la qur'ana ti boloye bo niyo o hijibu mi kanko kala qur'ana ti koroye me ya kala telefone kono e jora yoro mi e tara yoro do la qur'ana ti boloye eye kalanta yi jora yoro mi musahafi kono iye kalanta o yoro la telefoni kono ko kala telefoni kono ka qur'ana jigo chogola iye qur'ana jigiba awo iye qur'ana jigi iye qur'ana kala musahafi kono abe konte qur'ana kala ni niye qur'ana kala telefoni fana kono abe konte qur'ana kala ne komu ewa muso do ye nyinin kalike ni sungalo sera muso do be furata pour ka kalo boyinjo u ka sheka sungalo besu obe chogodi doni ke bago masira di muso manunuma kalo bo min fule ninye ala kala tige de na ya bila adama de muso uka ni ka kalo bo na juruta
ni sungalo temena ibasara doni ke baga ma konnan jani bila sirale ke ka siradi akato ka fura nununta fura munun fule ninye kasara de bula ne yere ewa tile ka bi dugu ka je ube dugu ka je tile ka bo akabi man nyinin kan nin lada konna nin kalobo kona akado nin fura wutali ye kasara min lase muso do ni kalobo injora fura ya jo na bena na chogo do de la ate jo tuguni abeke bana joli de ube abika kalobo nyagambi bolo wakati yere teke kalobo la aba be de nyagambi bolo ube banaw de lase mugoma muso ku yere kolosuma ubeke sababu ye ka bana joli bila muso nofe ubeke sababu ye ka muso kallada nyagambi bolo pe kika bato nyagambi bolo donc aya yere kolosuma muso kanuta yere to ala kala tige bolo ni yemmi misungalo la iba sara mais ni muso mi na ya soro iyata ika kalobo jora iye sungalo su foiti kasuna kalo mume ni kalobo manila fura inyajo iye sungalo mume su foiti kasuna ikasuka kene mais ante muso bila sira ko ikake parce que bena ni banawe ko demba ya tigi e kata salli misiri ube ka salli ni ka demba juman kani demba ya tigi kata misiri la ni safo yere de do farata ikato ke misiri kono yere de ka wajibi yere fardu aini ate daga iko ke ni ka demba ya ni yo ke ni ka demba ya jama salli wajibi jurugo bela parce que ka demba ya fule ni muso de ro ni demsenu misiri salli te wajibi uluka muso misiri salli te wajibi uluka eche ewa cheba korote seka misiri bila kwebe salli ni musoge jama salli te uluka wajibiye ja kwa ebe ta safo salli misiri konode hari ni tenya ni kombena nafila kenin ka demba yai ta farda in salli al-mami kofe ni ye farda salli al-mami kofe ye safo salli al-mami kofe safo banne ebe na so ibe teme ka demba yanye kasage ka safo salli nu fanaye e ka safo fulana beki man nafila abeke demba ya mafardaye o kofi be nafila toke nuye me kana safo salli so kono de kamisiri to ikerefe nyanyinin kaliminke ko ninye buru fere la de ko lube buru fere boy ba soro sufe obeta buru mumbu bolo beta buru kurata puru sugurudu wakati mugo munum beta buru sa bolo mais sugurudu wakati buru sa buru mimbe wulu bolo atoba buru tobe to bolo ni dugu jera mugo munum bena buru sa wulu bolo fembe ulu lawa awo fembe awula sungalo tilela fengo fenye dum fende fengo fenye mi fende sungalo tilela kana fere mugoma ni ya fere mugoma tara dumunuke mugomi sun wajibile mbaka anana dum fen saye bolo kata du mugomi sun wajibile mbaka anana mi fendo sakaye bolo kata mi abe junubu min soro a junubu nyogona biye ya deme ala sosola wala taawanu ala al-ismi wal udwan ala ko kana nyogon deme junubu ni yadala donc mugo ni be hera fe yere sungalo tilela ika dumuni yoro dumuni fere abila sungalo tilela ika dumuni resora ika dumuni fere yoro ni ika dumuni yoro ada tugu tile felala su felala ni sun tigira ibi ka dumuni yoro daire har jamana wudo ko wulube yala sugude asariya masi aundema jamana wudo be jian kono fini tigu de be yala nu ye kamalon koro ye jibi dala ube dumuni be bolo polisu de be bugo ibe bugo de ibe nyangi de ibe bugo de o jamana be jian kono atese kay saudiya nunu fula bu ka sariya kono sungalo tilela dumuni feriyero bebe datugo de Abdullah Jibril saudiya ka mufti karamo baro do tundo afatura suresi membe mogo la salli haramu la o karamo yere do ulu kala nala ko dondola ube tama la kata yiriyade ko akwa lebe ciden ka sunna matrafa ciden ko nibe tama la ikami amina amasu ko pasiga be tama danyale ani kalande uko unana iriyade ka dumuni nyini fo kata tilebi ama gi soroka me ama dumuni soroka ni saudiya di dumuni fer yerote
Abdullah Jibril adella ka ke atama to Saudiya konona la ko abe ciden ka sunna matrafa alebe mi abe tama de la me o ya tile kuru karabbe ko tara yoro te duguni soro kasaye uma miji soro kasaye fo kata tile bi ko sariya be wono bolo ala ka hakman da madura ko sariya nati jamana ko ne nyanyi nin kalimin ke ni e ka kuma faamu cogo min e ko safo kofe e kankara kan fula min salli safo kofe e wulila kiwobo de salli ye arakan kelen soro o kofe tarawih tigun wulila e faraluka e tun man ka faruka e bi ka arakan folo min teme ko ewa safo kofe arawati budo har ni tarawih tigun wulila e bo i ka arakan fula nan de dafa e bu soro tarawih la etumba ki kan fulana dafar ciden ko man adraka rakata min as-sala faqad adraka as-sala ako salli ni yara kan kelen dafalen soro la yo salli soro kaba etun kan ki kan fulana de dafani yere ni ye salamu bila ibe wuli ka faruka wote ewa tarawih la ni yo soro yoro me ebe safo fula ewa safo kofe arakan fulala tarahin wulila tarawih la ayo faraluka tarawih la shiya kilo man ka ke etun kan ki kan fulana de dafa ni da kan fula dafa ibe wuli ka faru ka tarawila me ala kulli hali fula be yen nafila de ko ewa konna jajuman bambolo kata mo munu be mijikil la me sungalo la mo sungalo to mijikil la meli haramu de kuma mana sungalo konona la ciidan ko mallamu yada qawla jur wa amalan bihi falaysa lillahi hajatu fi an yada ta'amahu wa sarabahu ciidan ko ni mugo suna min ye junubu kuma wuye ani junubu baraw ala soson akon ni sunna nima ulu dabila ala makoti ka minugo ina ala makoti ka kumoy baraji tiye ikasun kono wa minan nas man yastari lahwa li hadith liyudilla an sabilillah Abdullah ibn Mas'ud kalila sinya saba ako le kalnani masam min bato fensite na ka bato ceni alate ni aya min fulen ni nye ala kambe donkili danawda ni donkili lamelaw la wali hadith ako ala kambe wulude ma awa donkili lamme ibn Qayyim aka kitabu kono iqasatul ihfal donkili lamme akwa be munafiqiya de fale hada maden dusukunna donkili lamme beke sababu ye yawmal qiyamah do al anuku jahannaba de yelele uba sori tilo kono mijiki lamme ni donkili lamme beke o sababu ye mijiki lamme ni donkili lamme beke sababu ye ka qur'ana nege de bo mogola donkili ni mijiki lamme ni kadi mogo ya kolosi ate qur'ana kala atafe eka Qur'ana do ika telefoni la Qur'ana kalam bi ka telefoni la koro ube Qur'ana kalam bi radio la koro ibu min kalama nama wula ba fo ce do boy ka radio kannasa ate Qur'ana fe mijiki lame donc li lame be Qur'ana nege de boyla abe munafiqiya falay dusukun kono komi ni sanji nana falen fembe bo dugu kolo la chokobi awa yomal kama do ni sara kayma tubi ka bola beke sababu jahannaban nege de ewa de nya yelele ubode yele jahannaba kunu ka sori tiloko awa ciden ko la yakunanna min ummati aqwam yastahilluna lihira wal harira wal khamar wal maajifa ni hadisa be bukhari kono ciden ko mugo bena bonne kam mantonula ibe jene yalla daga wuyereye ka harira fini doni la daga wuyereye ka dolomin la daga wuyereye wal maajifa ani fole fion donkili fion mijikun ubu la daga wuyereye ciden ko mo bena surulu kam mantulo ka bara be keninde awa donkili lamme haramude mijiki lamme haramude atebbe doni ke baga jugu munum be sirada makan noya ube qataw bele badela donkiri lamme haramu mijiki lamme haramu sungalo ta haramu ni sunto ya ke do farala ka haramu ka ambe min fo sumbaga wi aya ka sun koloshi
tile mume ima dumunike tile mume ima mi o baraji kata fu iko ke o ka ke fu ye bolon hadamade hakilima kelen kele ki yere korosoma donc mijikil lameli haramu aya yere korosana aya toy donc li lamme haramu aya toy nabi katal foni kono abwa kono ni ma abwa kono anye ko munun fo bunu khaymu ya chaman de fo andofe kumba bawde fule ni abe munafiqiya fale dusukun kono komi ni sanje nana be faren fe on fale chokomi abe qur'anan nege de boyla abe ke sababu yawmal qiyamah do jahannaba dene yele lembe sori tiro kono ala kan sikantanga ha ko ewa konna bo abe de chogo kelenya do fana tayelo ba be ke filmu kunta laje filmu laje de hada maden ni suna ciden ko mo chaman be sun laysa lahu fi siyamihi illa ju'an wal atas ciden ko mo chaman be sun fuita ya aka sunna ni kungoni min gote chaman be sun iminoira ikungura me baraji shiti alafe parce que suntige fewnye fulade al hisiya wal manamiya suntige fewnye fulade suntige fendo be munum be ye ni ye uluta doro sun bora yere de pew komi minye dumuni ye ani mini anyulu fo kutuba kono ulu ye hisiya we suntige fendo be ulu ye manawiya ye munye junubu ye junubu ala soso filimu kuntallaje mana konda odiatu sarafu salihu sungalo la ulubu ka musahafuta ubuka qur'anata ka yelema misri de kono ka sow yere bila ko ulubu ka sun koloshi ka bo korofolima ani nebemaya ani galontige ani ko ulubu ka sun koloshi ka bo femmi bu ka sun jogi sarafu salubu ka kutagu de takabu ka du yere kono ka yelema misri kono puru ka sumbe seka tango golo chogodi parce que kiton dun nunun kono kito dembaya chela kito ni mogo be baroke koy e ka sumbe tanga yi bolo illa marahimura ni mogo min koy ni mogo ka baroke sunto ko suntanga lembe to yi bolo ka gelede odi atu sarafu sarhu tumbu ka qur'ana uta ka yele mamisiri kono ka ke qur'ana kalanye ka mabbo dembaya la ka mabbo mogo baro nyogonya la ka mabbo gerewula u ka sun kana ta jogu bolo wala aya yire korosi filimu kunto lajje do nin telefonu mun fula ambolo photo kunta lajje donc li lamew mijiki lamew aya tiro korosi aka nyon korosi aka bolo korosi aka seun korosi aka neun korosi sungalo ko ni be kasu sun kana da koy kasu ka bo dumuni ni meje made nya kasu femunu haram ni lajjali haramu ya bola ko toy nyan kasu ka bo haramu lajjali ma kilo kasu kabo haramu lamelima nen kasu kabo haramu kuma ufolima bolo kasu kabo haramu ko minalima shen kasu kabo katama kata haramu ko la odi ato chiden ko fa ija kana yawmu sawmi ahadukum fala rafas fala yarfus wala yashqab fa in shabahu ahadun aw qatalahu falyaqulu inni sa'im ninde kuso ciden ko na dola kelen sunna domme akoy kana mankan caya de kuma lankolo kana caya de kana junu kuma fo kana junubu ke wale ke wala yasqabu kana mankan caya ni sunna kana junubu ko ke kana afem haramu ya lelaje kana fi haramu ya lelame kana kuma ni haramu kuma ye kana fi haramu lemina kana tamu kata haramu ma fala yarfus ciden koy kana junubu ke wala yashqab ikana mankan ke de fay wayin sabahu ahadun aw qatalahu hari ni mo min nyinani mo min nyi kele fal yaqulu inni sa'im e kana tigi nani e kana tigi kele afwa tigi e ne sunne ndode kana jabi yara de hari ni min nyi inani de ayi kele ciden koy kana jabi de e ka funne sunne ndo puri ka sumbe tanga ibolo chogomi puri ka sun tanga lembe to ibolo chogomi